an balimaw an ɲɔgɔn kuma kibaruya m'an bolo bi ka da kulo kan o de ka fɔ an ka denmisɛnninw minnu ye defu sɔrɔ n'olu kɔni kun sigilen bɛ k'u ka orientation jaabi kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma k'u bila ka taga camancɛ kalanso la o jaabi bɔra kunun tarata don octobre kalo tile 30 kɔnɔna la kunnafoni y'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni ye defu sɔrɔ a caman kɔni sera ka bila ka taa camancɛ kalanso la ka tɛmɛ sanko ta kan o hukumu kɔnɔna la minisiriso min sigilen bɛ an ka kalanko baara kunna u y'a jira k'a fɔ denmisɛnnin maa minnu kɔni ye defu sɔrɔ a caman bila ka taa kalanjɛ kalanso de la n'an b'a fɔ o ma lycée ka tɛmɛ baara dege kalanso kan sabula musaka min b'an ka jamana kɔnɔ a tɛ labɔli kɛ a yirala k'a fɔ tuguni denmisɛnnin minnu kɔni bilara ka taa kalanjɛso la a caman kɛmɛ sara maa 28 bɔ ɲɔgɔn kan olu kɔni bilara ka taa gouvernement yɛrɛ ka kalanso la a tɔ bilara ka taa kɛ yɛrɛ ye kalanso la an balimaw tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ zon kɔni 2 minɛla Gawo dugu kɔnɔ n'an b'a fɔ o dugu ma Alifali Kana kunnafoni y'a jira k'a fɔ ni zon 2 ninnu kɔni minɛla duguladenw fɛ k'u ba dɛmɛ gosi ani k'u di an ka sariyaso maa minnu bɛ k'u d'u ma o y'a jira k'a fɔ fana ni maa 2 ninnu kɔni a bɛ wagati jan bɔ siga kɔni kɛlen b'u la tuɲɛni sira fɛ ani bingani kɔni na an bɛ wagati min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ walasa ka dankari ninnu ka nin waleya cɛjugu in na an balimaw an ni ce aw ka kulomajɔ la ni ne tun ye kunnafoniya ka da aw tulo kan